أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. an ya kanu ka kuma an bukhuru badoka no ya usulam badoy usulami nani femba sabade farambe nyogonka a folo waqiyatu an suratul rahmanu an qur'an ayan bayno ba fama ko wa azin fil nas bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amikin liyashhadu manafi'a lahum. O wusula de ni o fen kurate fen korodo an manaka amena o bukhuru min do wala ma wusula min do ka famuna o asirin da garska ko da maka fonga wushu ka warsoro dronte wari ba kono a chama relation ba kono kanu ba kono daw tulelo ka daw yela o ba kono kam mahabba sora ka boy ini mogoce mahabba kore kanu o ba kono ka relation soro ne arabo ko ala ka ina fini mogo ni nyogonce o kuma dola maaminun ti songi wele kana o ka temi yorola ala biso ino o ma bow sababu bina abido nyogoda parce que anyamena nga sheko bado ya nga wali yu bado a ko qur'ane wala masalatu abi fen o fen se mamu nye dugu kolo koka ko bukhuru ba se mamu no jiri o atike walidi ta fon bi jiri wushu ko jugo bi jiri sebe koro ko ngara wali ay me fen o fen ne qur'ane ba se mamu wala masalatu jiri ba se mama otmani ni soro ni akan nogo ima iba wushu tile kono shinafla dugu jara iba donin keru tasmana na fura tasmala minu mido qur'ana ale adobe ko sharboni aka soro doro ibisaka bla femna doro ni bisaka awushu bibijo ale shishi kuna de sogoma ani fitri me ka bara chogo kama no tanti soro ikija dongo do kone ka fitinin ka tasmana a shishi bi se yoro igarska bi se a shishi bi se yoro imangutu bi se a shishi bi se dukolo yoro i daraja bi se o kadaka finya chito o de bitare wusula shishi bi saka wusula wushu bamakoya a shishi bi saka ta yoro mi eka miriti se ama o kore kuma da bin wusula indon ka tasmana abise France abise Ameriki kadaka jiri fana gwazate fo jiri ni fendo de farame nyogonka otmani ni alay mamin ka sababu bonna nin kelen doro abi ka nya daw bayel nin keli parce que woni wusulon wushu wusula min titame ka femi kuyari nya kelen ka ala sono yigi li kera daw yala la soro kera o kuyari nya joli benen ngono otma kanifo akashido annafani asoro mata hakedo o nay limuro nay welilike o sharti minum bala na soro chugo ambo da tuloka o wusula kun volaka hake a beti saka fo tiktok ka o ni youtube da amsaka ersa bakene kelenka ambi doni de fo kuma nyabla ka saka fam